dalilela saba miniya miniya ma ina be dalilela saba miniya makari be dalilela miniya ma nyaji bitono kasi saba miniya ma latiya ka korojonye saba miniya miniya ma ni taratalela saba miniya kadwa kifaluye miniya ma ni taratalela saba miniya kadwa kibaluye miniya ma ni taratalela an bɛ aw bɛɛ fo aw sigiyɔrɔw la an tun confrontera problème technique dɔ la min ye direct tigɛ an b'a ɲini aw fɛ halisa aw ka partager kosɛbɛ aw denkɛ n'aw balimakɛ de don Abdramane Kulibali aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan an bɛ min wele ko OM Live toujours sujet fila de bɛ an bolo o fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye an balimakɛ dɔ k'a n'a muso bilara ɲɔgɔn na k'a kun kɛ selisaga ko ale ni bazɛn ko ye an ka sujet filanan o ye an balimamuso dɔ ye ko étranger dɔ kɔni nana ka diɲɛnatigɛ fɛn duman bɛɛ layidu t'a ye ni ka tila k'a fili a kɔ kan ka taga k'a to donc an bɛna ale wele parce que muso dɔ a ko k'a bɛ ci dɔw la walasa rapidement ale ka nin histoire in fɔ parce que a ka kuma k'a bɛ fɛ k'a kɛ leçon ye mɔgɔ wɛrɛ kana bin ni piège in ɲɔgɔnna kɔnɔ bilen donc an bɛna nin émission kɔnɔna na ni sujet fila ye an bɛna nin de waleya walasa ko o ko sigi sen kan ɲɛ bɛ wele bila Yayi Konate ma ni bɛ ale wele ko n den ani n baara ɲɔgɔn donc n bɛ kuma d'a ma rapidement a k'a ka foli kɛ yanni an ka don an ka sujet vif kɔnɔna na Yayi bonsoir. Oui, bonsoir Alajo. An ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Merci beaucoup Yayi. Ko minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ an b'an ka sponsorw fo n'o fɔlɔfɔlɔ o ye Nutrilaki ye denbalow la sanbalaɲɔ fo kana se boisson énergisante 3 Ors numéro 1 au Mali kanɛti kelen dɔrɔn ka sɛgɛn sama ka bɔ i farikolo la a sabanan o ye jus original jus min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yan nɔ k'an ka jiridenw k'u nɔnɔ bɔ k'u dilan k'u kɛ jus ye k'u d'an ma basagoko ɲuman na an bɛ se k'u min cogoya min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni basi foyi ye an ma sans plus tarder n bɛna an balimamuso wele rapidement Yayi a k'a da don nin ko la dabaliban ko ko mɔgɔw k'a faamu a yɛrɛ ko étranger de don donc on n'est pas xénophobe k'a fɔ k'an tɛ étranger fɛ non Mali ye dugu min ye an bɛ bɛɛ fɛ o yɛrɛ de ye hukumu kɔnɔna na an balimamuso tun sɔnna ale la donc yanni a ka nin problème kɔni a bɛ an bolo yan nɔ an bɛna ɲininkali dɔw tɛnkun a yɛrɛ la sisan a k'a da don ko in na k'a ɲɛfɔ n balimamuso i ni wula. Nse. I bɛ direct la ouverture média bɔlɔlɔw bɛɛ kan nin wagati in na. Awɔ. I kɔni ko dɔ de donn'i kan ko malien tɛ étranger don k'a y'a jir'i la ko non k'a bɛ arijinɛ de dayɛlɛ i ye. Awɔ. Après a sɔrɔla ka ko da i kan i ma sigi ni ko min ye. Awɔ. I bɛ se k'i da don ko in na k'a ɲɛfɔ an ye a daminɛra cogo min fo ka se bi ma. Awɔ. Ne tun bɛ furu dɔ la. N ye den kelen sɔrɔ o tigi fɛ furusiri kun kɛlen don mairie kun ma kɛ quoi donc n'o ma ɲɔgɔn faamu parce que n ka baarako kun man d'o ye n'o ye ɲɔgɔn bila n ko ne tɛ se ka baara bila indépendance de ka di ne ye donc n'o ye ɲɔgɔn bila n nana so ta ni den tora yen nɔ o kɔnɔna la n bɛ baara kɛ yɔrɔ min na étranger min bɛ to ka taa yen nɔ n'a taara a bɛ bɛɛ fo ka ɲɛ a bɛ yɛlɛ bɛɛ fɛ ani bɛɛ ka di donc an bɛɛ kun y'a bila mɔgɔ ɲɛnamaya minɛn kɔnɔ quoi. A nana a kungo fɔ ne ɲɛnɛ o y'a sɔrɔ ne fɛnɛ bɔra ko dɔ la o ma ɲɛ n sigilen tɛna to ten tɔ n bɛ don ko wɛrɛ la parce que an ka danbe tɛ muso ka to ten n sɔnna la o la an tugura ɲɔgɔn nɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn kɔ an ye wagatinin k'o la ne ko karisa an tɛna se ka to tan tɔ nin t'an ka culture ye donc n'a sɔrɔ i bɛ se ka ne ka ko ɲɛnabɔ n ka furu ka se ka yɛlɛ min fɛ quoi a ko min ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko furu fɛ yen ko furu tɛ yɔrɔnin kelen ko ye k'olu tɛ se ka girin ka mɔgɔ furu ten tɔ k'olu bɛ mun kɛ awɔ k'olu tɛ se ka girin ka muso furu ten parce que k'olu fɛ ko furu tɛ kɛ tile kelen ka tila k'a sa quoi ko olu bɛ jateminɛ minnu kɛ
ni an ka cɛw ye muso furu yan nɔ furu bɛ kɛ yan nɔ wagati min u bɛ tila ka furu sasa furu tɛ taa ɲɛ donc ko olu bɛ ɲɔgɔn dɔn de ne ko la n ko o dun tɛ an ka coutume ye yan nɔ an ka mɔgɔw t'o faamuya yan nɔ ko tiɲɛ na ale kɔni tɛ se ka furu kɛ fɔlɔ a ko an ka ɲɔgɔn dɔn ne ko n y'a mɛn problème t'a la ne yɛrɛ ko n ka musoya fɛnw la n ka y'a fɔ cogo min ko komi concubinage de b'u fɛ yen nɔ problème t'a la n bɛ yɛlɛma a kan an bɛ ɲɔgɔn dɔn e de y'a laɲini ka yɛlɛma a kan wa parce que ɲɔgɔn dɔn an yɛrɛ bɛ to k'a fɔ yan nɔ tuma dɔ la jeunes ka jargon na ko so tɛ sa sen kama n t'a dɔn a tun bɛ fɛ aw ka dɔ de kɛ kanu na ou bien ɲɔgɔn dɔn qualité jumɛn de tun don déjà an ka ɲɔgɔn comportement dɔn n'an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'ale bɛ se ka ne furu n'a a bɛ kɛ furu tutu ye donc problème tɛna bɔ a la quoi o ɲɔgɔn dɔn qualité ninnu de kun kɔrɔ donc ne fɛnɛ k'a ma n ko problème t'a la komi ne bɛ luwanse la ni n bɛ se ka yɛlɛma a fɛ yen nɔ a ko ko problème foyi t'a la donc n yɛlɛmana a fɛ o cogo de la mais yan'o cɛ o y'a sɔrɔ don dɔ la n ye den dɔ ye a bolo a kun y'a boisson feere yɔrɔ dɔ dayɛlɛ donc n ye den dɔ ye den fitinin musomanin don n ye ɲininkali kɛ n ko ne ye jɔn den ko n ma ko kɛ i ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn fɛ ko e t'o den dɔn donc ayi n k'a ma den ko fɔ ne ɲɛna ne ka sɔrɔ k'a ɲininka ko awɔ k'ale ye den sɔrɔ a fɛnɛ étrangère de ale ye den sɔrɔ o fɛ donc ani a ye den sɔrɔ dɔ tun fɛ yanni ani e ka ɲɔgɔn dɔn awɔ yanni ani ne ka ɲɔgɔn dɔn donc ko étrangère ne ko bon n ko e ye den sɔrɔ o fɛ n ko fo den yɛrɛ ka commencer ka kɔrɔbaya n ko munna o ko dabilara a ko la ko ayi ko tun tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko ne yɛrɛ ɲɛ b'ale la problème t'ale fɛ ale ka kuma man ca kɛlɛ de ka d'o ye o tun b'ale yira diɲɛ bɛɛ la a dun t'a bɔtɔ donc ale fɛnɛ o ye k'o to yen nɔ donc ne m'o si kɛ baasi ye ne yɛlɛmana a fɛ yen nɔ sisan nɔ an bɛ ɲɔgɔn kan na n yɛlɛmalen de sisan a commencera sisan nɔ a mana bɔ a tɛ don n'a nana ni ne y'a wele su fɛ a b'a ka téléphone da répondeur kan n'a nana ni ne y'a ɲininka a b'a fɔ ko ne ka n'ale ɲininka ne b'ale ɲininka mun na o tɛ ne ɲɛ sira la ale b'a ka baara de la ni ne t'o accepter ne ka taa ka bɔ ale ka so ni ne ko n bɛ kuma a bɛ ne bugɔ donc ne fɛnɛ b'a to yen nɔ awɔ ne b'a to yen nɔ donc n'a bɔra ne bɛ kasi ne bɛ tila k'an yɛrɛ ressaisir n b'a fɔ n ko peut-être nin bɛɛ bɛ ban avec le temps quoi n k'a bɛ tila ka n'a faamuya an tora o cogo la ka t'o la ten tɔ k'o tɛ ka dabila k'o bɛ ka juguya ne commencer la sisan nɔ ka don teriw kan n ko teriw ka kuma a fɛ tiɲɛna teriw bɛɛ kumara o la a tuma waati dɔ kɛra a nana comportement falen an ye ɲɔgɔn faamu an kɛlen ka ɲɔgɔn faamu ne yɛrɛ ko tiɲɛna n ko ko ɲɛna sisan nɔ o la ne ko a ma la karisa n ko an bɛ nin cogo in na tantɔ n ko n'i ma ne ka ko ɲɛnabɔ n ko ni ne ye den sɔrɔ e fɛ sisan k'o bɛna bɛn i ma n'i tɛna ne fɛnɛ to i komi i ye dɔ in to yen cogo ma a ko ayi ko problème foyi t'o la k'o yɛrɛ de ka d'ale ye ko ne ka den sɔrɔ ale fɛ k'i ka den sɔrɔ a fɛ awɔ donc ne n'a ye o kumaw bɛɛ kɛ ka ban ne yɛrɛ fɛnɛ ye sigi ne fɛnɛ ko la n ko n ko komi mɔgɔ min ko k'a tɛna furu kɛ sisan n ko lala ni ne nana den sɔrɔ a fɛ sisan o don kelen bɛna to komi a ka d'a yɛrɛ a yɛrɛ ko ten n ko bɛna to a bɛ se ka ne ka ko kɛ joona donc an yɛrɛ ye denko daminɛ o la sisan problème dɔ tun bɛ yen nɔ k'an taara traitement kɛ ɲɔgɔn fɛ a yɛrɛ bɛ taa ne bila an ye traitement kɛ a yɛrɛ ye traitement dɔw kɛ ko kɔnɔbara ko nana bɔ a la donc o b'a jira aw fila de jɛra sisan nɔ den ko mɛn n'aw ka den sɔrɔ ale yɛrɛ sɔnna aw ka traitement kɛ awɔ donc sa kɔnɔbara ko bɔla a la ne ko n ko tiɲɛna kɔnɔbara filɛ nin ye sisan ko mais n ko ne somɔgɔw ne tɛ se ka bɔ nin kalama ka sɔrɔ woro ma bɔ foyi ma kɛ n ko o ma ɲi ne yɛrɛ ka honneur ma n ko ne yɛrɛ kama ani den min kɔnɔ o kama n b'i deli ala kama n ka kow ɲɛnabɔ a commencera ka kuma o la ka kuma ko tiɲɛna ne bɛ ka pression k'ale kan o man da ne ko pression kɛ tɛ n ko mais e ni ne bɛ ɲɔgɔn kan a mɛnna n ko fo ka na kɔnɔbara ko bɔ ko min na n ko ne bɛ o somɔgɔ ye sisan nɔ donc n t'a dɔn a y'i réfléchi kɔfɛ de sa a nana ko que problème t'a la k'a bɛ woro bɔ ko woro bɛ taa mɛ ani ɲininkali ko la ne ko a bɛ taa n tɔntɔn fɛ yen nɔ o bɛ ba kɔfɛ quartier ninnu dɔ la donc a ye mɔgɔ bila ka taa n'a ka woro yen nɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ tɔntɔn dɔgɔkɛ bɛ yen nɔ étranger ɲɔgɔn dɔ bɛ yen a ka patron kɔrɔ de o tun ye o fana ka patron kɔrɔ de donc a n'o tun bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi donc taara woro ciden talen ni woro ye ne tɔntɔn dɔgɔ ne tɔntɔn ma k'a kana sɔn ka woro minɛ ko cɛ in tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye parce que ko u ye mouvement dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ k'ale b'a jogo dɔn ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ donc e tɔntɔn terikɛ dɔ bɛ yen min ye étranger ye n'o bɛ cɛ in dɔn awɔ o ko i ma o de ko i tɔntɔn ma k'a kana sɔn ka cɛ ka woro minɛ ko parce que ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ ne tɔntɔn dɔgɔkɛ i tɔntɔn dɔgɔkɛ de y'o fɔ n tɔntɔn fitinin awɔ ok
ore nu kun bɛ mun mange ɲɔgɔn fɛ o de ko ne tonton kana sɔn ka woro minɛ donc ne tonton fɛnɛ ko k'a tɛ woro minɛ o la ɲininkaliw kɛr'u la sisan nɔ minnu taara ni woro olu ye ɲininkali kɛ mun na a tɛ woro minɛ ne tonton ma sɔn ka cause fa ko parce que ko cɛ tɛ silamɛ kan parce que chrétien de don silamɛ tɛ donc ko ale ka diinɛ t'a permettre ale ka don jahanama na ni ko sugu la quoi donc ko ale tɛ se ka woro minɛ a bolo don a kɔrɔ ko n'u bɛ se ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ ne sera n ba ka mɔgɔw ma la ka kuma ɲɛfɔ olu ka mɔgɔw bila ka taa ne tonton deli cogo bɛɛ ne tonton ka k'a t'a da don a la donc o la ne ka sɔrɔ ka minnu taara n wele k'olu bila ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen minnu bɛ n cousine dɔw bɛ yen nɔ o tonton dɔ bɛ yen o ka kɔrɔ quoi donc ne ye woro bila ka taa u taara ni woro yen nɔ o ye woro minɛ o la sisan nɔ woro minɛlen ne ko la n ko karisa woro minɛna n ko tiɲɛna anw fɛ yen n ko furu tɛ siri kɔnɔ kan n ko mɛ n ko an bɛ se ka furusiri fɛnw san i bɛ se ka a laada ni fɛnw bɛɛ di ne ye laadaw di ni jigili kɛra denwuli don an bɛ se ka furusiri kɛ sisan o la awɔ a ko la sa ko ayi ko kɔni ko o ye ka pression k'ale kan k'ale ale tun bɛ se ka min kɛ ale y'o kɛ ko ne k'ale to yen nɔ n'a diyara ale ye tuma min ale bɛ ko tɔ kɛ donc aw tora concubinage la ale kɔni ye woro bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko a ka stop minɛ fɔlɔ awɔ donc yan'ale yɛrɛ sago cɛ quoi donc sisan fɔ an tor'o la ten tɔ fo ka na ne jigin ne jigir'o la sisan nɔ problème tɔ nana juguya awɔ problème juguyara a bɛ bɔ a tɛ don don o don kɛlɛ kuma caman ne fɛnɛ nana kɛ ni dugu jɛra ne bɛ n den ta ne ni den bɛ taa n kɔrɔmuso fɛ don dɔ la ne ni n den bɔra n kɔrɔmuso fɛ ka na sɔrɔ an bɛ si chambre mun na a y'a ka minɛnw bɛɛ cɛ ka bɔ ne ka chambre kɔnɔ ka taa yɛlɛma chambre wɛrɛ kɔnɔ donc ka kɛ séparation de corps ye sisan nɔ ne ko problème t'a la a bɛ si salon kɔnɔ la sisan a nana ko la sisan yɛrɛ a tɛ na a bɛ to kɛnɛma a tɛ na ni ne ko ko den ka besoin a b'a sago kɛ a bɛ sɔrɔ ka den ka besoin di donc a b'i daw tigɛ ne la caman caman quoi donc ne yɛrɛ nana ye mun ɲɛ t'a la ne fɛnɛ ye a to yen nɔ ne fɛnɛ ye éloigné ka bɔ a la n tɛ kuma fɛ walasa k'an yɛrɛ fɛn quoi problème na an nana t'o de la sisan nɔ donc a taara yɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ a kun yɔrɔ min na o yɔrɔ ko ma ɲɛnabɔ a taara yɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ ka yɔrɔ dayɛlɛ cogo di a bɛ mun baara de kɛ de a bɛ boisson feere de kɛ mun boisson sugu bar restaurant ouais mais mun de bɛ feere yen nɔ dɔlɔ wa ou bien awɔ bar de don a bɛ dɔlɔ feere de kɛ awɔ donc a taara yɔrɔ wɛrɛ dayɛlɛ n ka fɛn fɔ ne ɲɛna mɔgɔw de y'o fɔ ne ɲɛna donc o yɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛlen sisan a ye so bila pewu a bɛ se ka semaine kelen si yen nɔ a tɛ na so a ka dɔlɔ feere yɔrɔ a bɛ taa semaine kelen bɛɛ fifa ye a tɛna awɔ a tɛ na so donc ni ne y'a wuli sa kun bɛ don o don a bɛ nasɔngɔ di quoi a bɛ 400 di nasɔngɔ ye ni ne y'a wuli sa don dɔ la a b'a san mais kuma la ne ka nasɔngɔ bɛ di fo 13h 14h kuma la fo 15h o ye surafana de ye wa o ye tilelafana yɛrɛ de ye ne ka daraka tilelafana surafana o bɛɛ de kun b'o la donc a b'o ci o heure ninnu na sisan nɔ ni don min ka d'a ye a bɛ na ka fini dɔ ta so a bɛ taa n'a yɛrɛ ye tuguni ne de fɛnɛ ko n ko bɛ ka tɛmɛ a dan kan donc ne fɛnɛ tora ka wuli o la sisan ne bɛ taa nɔfɛ a ka yɔrɔ la ne taara nɔfɛ a ka yɔrɔ la an bɛ mankan kɛ k'an yɛrɛ yira diɲɛ bɛɛ la ne yira diɲɛ bɛɛ la quoi ne ko ko kɛra ta déjà ne yira diɲɛ na k'i yira diɲɛ na cogo di a tun bɛ mun de kɛ walasa k'e yira diɲɛ na parce que ni ne taara sisan nɔ ni ne ko karisa n nana n ka wari n'a fɔ ne ka taga wali tɛ dɛ ne ka wari t'ale bolo ne ka taga wali ka yɔrɔ la ni e tun taara sɔrɔ dɔlɔ feere yɔrɔ k'a ka wari d'i ma a b'a pɛrɛn-pɛrɛn i kunna tan de a b'a pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna tan tɔ de ne ka taga bɔ ale ka yɔrɔ la donc terikɛw bɛ ne minɛ la ko karisa ko olu bɛ ne deli ko ne ka taa so ko nin t'an ka vie exposé yɔrɔ ye ne ko mais olu yɛrɛ k'a ta ka da u ɲɛkɔrɔ de ko n'a fɔra den fitinin de bɛ ne bolo so kɔnɔ ne ka baara bɛɛ tiɲɛna ne sigilen bɛ so kɔnɔ ne tɛ foyi la nasɔngɔ kelen min n'i b'a di a ma 400 daraka tilera surafana n'a fɔra ko tɛ di ala hɛrɛ la n ye seko bɛɛ kɛ aw yɛrɛ bɛɛ kumara n sera bɛɛ ma tellement que ko in ɲalen ka di n donna bɛɛ kan bɛɛ ka kuma a ma mɔgɔ si lamɛn n tɛ somɔgɔ dɔn a la a ko ma k'a somɔgɔw b'u ka dugu la donc n t'a somɔgɔ dɔn n ma deli k'a somɔgɔ ye donc n kun bɛ se ka kuma minnu fɔ o y'aw de aw yɛrɛ kumara yɛrɛ k'aw ma ko aw si k'aw dɔn a b'a ka di la a ka diɲɛlatigɛ la k'a tɛ aw ɲɛ sira la ne bɔ aw bɛ fɛ ne ka mun kɛ sisan ni ne mana a nɔfɛ yan nɔ n b'a kɛ cogo di
olu ko la ko ne ka sabali ko ni problème bɛ yen nɔ ko ne ka to olu wele n'olu bɛ se ka min ɲɛnabɔ ne ko o ye tiɲɛ ne hinɛ b'a la den hinɛ b'a la mais aw tɛna se ka ne ka problème ne ni den ka problème bɛɛ régler à 100% aw fana ka problème de b'aw bolo a tɛ laban quoi donc o la sisan ne ko nin ko in bɛ cogo min na n ko ne bɛ ko ɲɛɲini o y'a sɔrɔ ne b'a dɔn yanni olu bɛɛ cɛ ne bɔra ka ko kalama a fɔra ɲɛna ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ donc ne ye n ka enquête mini n y'a ye vraiment mɔgɔ ɲɛnama tɛ a ka vie yɛrɛ a bɛ hakɛ to muso de ka d'a ye kojugu a bɛ muso bɛɛ fɛ. ça fait mais e kun t'a dɔn k'a bɛ muso bɛɛ fɛ fo aw kɛlen ka concubinage daminɛ quoi. awɔ mais e tun b'a ka dɔlɔ feere ko in kalama yanni ka don a ka concubinage la. ayi. ok. ayi ne tun t'o kalama k'an to concubinage la sisan a ye baara dayɛlɛ. awɔ mais concubinage kɔnɔna fɛnɛ la ne bɔra ka musoko ninnu bɛɛ kalama ne yɛrɛ terimuso dɔw b'a la a y'olu bɛɛ kanu ne yɛrɛ de ɲɛ y'a message bɛɛ y'a kun. mais ne tora o bɛɛ kɔnɔna la quoi ko peut-être un jour a bɛɛ o bɛɛ bɛ ban quoi. donc sisan ko nin ko dun de juguyalen n ko n yɛrɛ bɛ wuli ka n ka enquête mini k'a lajɛ min bɛ yen nɔ sisan nɔ. donc don dɔ la a nana so a ka fini tali la a donna ɲɛgɛn na dɔrɔn a ka téléphone bilalen kun bɛɛ o y'a sɔrɔ téléphone fitinin dɔ a ka pisi kun bɛ kɔnɔ ne y'o ta o la sisan ka a ka message n'a ka appel lajɛ ka taa sɔrɔ ani muso dɔw ka message baden ni appel baden b'a kun ne y'o numéro in ta o numéro denw kun la sisan ne kɛlen ka numéro in denw sisan don dɔ la a nana kanto a ma an kun bɛ so min kɔnɔ ko ale tɛ se ka so in sara bilen ko awɔ k'a tɛ se ka so in sara ko ne ni n den ka taa so wɛrɛ ɲini ne ko karisa ne ni n den tɛ taa so ɲini bi an ta so ɲini den ko a ma k'i kɔfɛ a jara i yɛrɛ de an ye den sɔrɔ wa ne ka baara tiɲɛna fɛnɛ i b'a bɛɛ kalama donc ne bɛ yɔrɔ min na ne tɛ se ka foyi kɛ donc n'an mun ye an bɛ taa so ɲini hali n'an taara so ɲini e de b'a so sara parce que vraiment n bɛ yɔrɔ min na n tɛ se ka foyi kɛ n yɛrɛ ye donc a nana ko la k'a ye yɔrɔ min sɔrɔ a ye anw ta ka taa an bila o yɔrɔ in na yen nɔ sisan ne ni n den ni n ka musokɔrɔba donc an b'o yɔrɔ in la sisan nɔ o nana jugu ni ne y'a wuli yɛrɛ n ko nasɔngɔ hali nasɔngɔ bila 14h 15h ninnu o nasɔngɔ tɛ na an bɛ se ka tile fila kɛ a da a y'i bɔ so wɛrɛ de kɔnɔ ka taa n'i ye yɔrɔ wɛrɛ ka sɔrɔ ka nasɔngɔ tigɛ i la yen mais a kun tɛ nasɔngɔ di mun na a kun ka dɔlɔ feere yɔrɔ tɛ marché de wa ou bien e yɛrɛ tun bolo k'i nege de bɔra a la. ne kɔni ma dɔn mais ne yɛrɛ kɔni bolo pour moi kɔni ne yɛrɛ nege de bɔra a la. ne yɛrɛ kɔni y'a ta k'a k'o yɔrɔ de. ok an ka taa. mais den minɛ awɔ ne ko karisa hali ni tɛ ne ka nasɔngɔ di o tɛ baasi ye mais min ye den ka besoin ye o kɔni o kɛlen ye diyagoya ye i ma. a ma se ne ka to k'i wele don o don karisa na ni den ka nin o de kama ne b'i wele nasɔngɔ ko la donc moi je considère que i bɛna nasɔngɔ ɲini ne bɛ dumuni dilan den b'a dun de ne kelen t'a dun sinon ni ne t'a yɔrɔ dun ni den ko yɔrɔ tɛ ne bɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ bɛɛ n bɛ dumuni sɔrɔ yen ka kɛ Mali de don donc ne y'o f'a ɲɛna o la sisan nɔ a ko k'o t'ale ɲɛsira la o ye ne kungo de ye ne yɛrɛ ka n jija ni min b'ale bolo don min na ale bɛ na n'o ye ni min b'ale bolo don min na ale bɛ na n'o ye. donc don dɔ ne fɛnɛ ne y'a wuli ka wuli depuis sɔgɔma fo heure ma ne k'a appel ta ne dumuni fɛnɛ numéro in n'u ye numéro min ta kun sisan ni muso in ka kumaw message in fana. i y'a sunkuru min ka numéro ta a ka téléphone kɔnɔ. awɔ ne fɛnɛ y'o wele n ko komi bɛɛ kumara a ma mɔgɔ si lamɛn f'a ani dɔw yɛrɛ kɛlɛ ko la n ko peut-être n bɛna sunkuru wele parce que ani den dɔ in fɛnɛ ba ka problème ne de tun b'o caman ɲɛnabɔ quoi. cogo di hakɛ to dɛ o tuma ni den dɔ in n'a tun y'a ba k'o ka ko régler o ba tun bɛ wele e de tun bɛ wari minɛ a la k'a d'o ba ma quoi. den fɛnɛ o ba tun mana wele o ka besoin ko la a tun bɛ ban a tun tɛ sɔn o fɛ ne de tun bɛ conseil d'a ma. ka n'a hakiliw yira ɲɔgɔn na k'a di ala yɛrɛ de kama ka kasi yɛrɛ ala ye n seere walasa ka taa o den ka besoin d'o ba ma. hali o wagati dɔ kɛra o den san 1 bɛɛ kɛ ne bolo. donc e bolo ko ni i ye a sunkuru in fɛnɛ wele peut-être sentiment min tun bɛ e la ka o ɲɛsin den dɔw ba ma e bolo ko sunkuru in fɛnɛ tun bɛn'o ɲɔgɔnna kɛ. awɔ o de jiginna ne hakili la. ok donc ne ye sunkuru in wele sisan nɔ. ne kɛlen ka wele o la sisan nɔ. a ko ne ma ko a b'a ka baarayɔrɔ la. ko n'an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ne ko ko min ma ja baarakɛyɔrɔ in na n ko problème t'a la n b'i sɔrɔ yen. ne tagara baarakɛyɔrɔ la yen nɔ. o y'a sɔrɔ yanni ne k'a sɔrɔ yen nɔ siɲɛ fɔlɔ ne taara ne m'a sɔrɔ yen nɔ. ne ye gardien de sɔrɔ yen nɔ ne taara ne ye tɔgɔ fɔ quoi. ne kɛlen ka tɔgɔ fɔ olu sina k'u kanto ne ma ten ko kalo kura tile 28 ko min ka kɔɲɔ bɛna kɛ. ne ko awɔ. sisan o cogo la awɔ. hakɛ to
i ye Sunkuru min ka numéro ta i bɛ fɛ k'a fɔ a ye a ka kuma i concubin fɛ walasa a ka a jɔyɔrɔ la ka den ta en charge i y'o de wele ko n'an sɔrɔ baarayɔrɔ e yɛrɛ ka foli bɛnna gardien ma o de k'i ma k'o ka furusiri ye kalo kura ye awɔ ko ka furusiri ko kalo yɛrɛ ko kalo an ko kalo min na ko kalo tile 28 ko o min ka kɔni ne ko ayi n ye sika ka tellement ko pardonner la ne ko ayi n kan tɛ mɔgɔ kelen ma a ko ko e kan bɛ jɔn ma ko mobili bɛ min bolo ne ko awɔ n ko mobili bɛ karisa min bolo ko de de ka ko ne n ka kɔɲɔ n ko a ye cɛ sɔrɔ donc ja ne hakilina fɔ n b'a dɔn wa ko ka cɛ sɔrɔ ne ko a cɛ bɛ bɔ yan ko awɔ cɛ bɛ yan mais ko yan ka tɛ ko étranger ne ko n ko ɲana donc sa kɔfɛ ne yɛrɛ ni denni ye ɲɔgɔn lasɔrɔ ne nana ne denni sɔrɔ yen nɔ an kumara ne de ko a karisa n ko ne nalen n ko tuma mɔgɔw ko ne ma k'i ka kɔɲɔ kan ka kɛ n ko félicitation tellement ka balila den na u bɛ ka ko dogo ja ko kuma fɔ mɔgɔ si ye ko n'a fɔra ko ne bɔra kalama ko ne bɛna tiɲɛ donc ne y'a fɔ denni yɛrɛ ma se ka kuma sɔrɔ a ma se ka ko ne ma ko merci a dan o ma ne fɛnɛ ma kuma wɛrɛ fɔ donc denni tun bɛ ka existence kalama en tant que concubine denni b'a kalama parce que don dɔ la su fɛ ne tagara yen nɔ wariko kelen na tugun den ka wariko kelen na ne tagara a ka yɔrɔ la ne taara sɔrɔ yen la a ka dɔlɔfeereyɔrɔ la awɔ a ka dɔlɔfeereyɔrɔ la ne taara sɔrɔ a kun tɛ yen a nana ne jɔlen sɔrɔ donc a denni dor'o la sisan o y'a sɔrɔ ne bɛ da la ne fɛnɛ dor'o la ne dor'o ne ko karisa n ko mago b'i la a kɛ to n mago b'i la a ko la k'an ka taa da la ne fɛnɛ ko k'an ka taa da la n ko an bɛ taa da la mun na n ko e ka biro kɔnɔna tɛ yan mun na ne bɛ bɔ e nɔfɛ da la o tuma ne dalala muso de yan ko ayi k'an ka taa da la ko ne bɛ fɛ ka ci min fɔ ale ko ne bɛ t'o fɔ ale da la i ka hakɛ to ne fɛnɛ ko don min na i bɛ taa ne nɔfɛ ka den ka na ne bila ten ka den sɔrɔ ne fɛ n k'o ma kɛ da la n k'o kɛra so kɔnɔ de pour que i k'i kanto ne ma bi su in na k'an ka taa da la o y'a sɔrɔ a ka yɔrɔ falen don mɔgɔw la denni fɛnɛ kun jɔlen bɛ yen donc denni ko ne ma k'o su de ko ale ye ne ka existence dɔn ko ka di a dɔgɔ den ma k'ale y'a ɲininka k'a ko denni ma ale ma ko ne ye mɔgɔ lankolon de ye ko ne tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ko kɛlɛ de ka di ne ye ko ne y'ale tɔɔrɔ comme i n'a fɔ a ye min ɲɔgɔn fɔ ne kɔrɔ ta la fɛnɛ quoi donc exactement a ye min fɔ a den c'est-à-dire i ye denmuso min y'a bolo a ye min fɔ o ba ma a y'o ɲɔgɔnna de fɔ e ma muso kura in fɛnɛ ye awɔ a y'o ɲɔgɔn kelen de fɔ ne ma denni yɛrɛ da de y'a fɔ ne ye tantɔ o kɛlen ne ko denni ma n ko e yɛrɛ ka ne sigilen lajɛ ne ni n den lajɛ n ko bɔn kuma minnu fɔra e ye ni e ye ne lajɛ ne yɛrɛ n'o mɔgɔ sugu bɔlen na denni ko k'ale yɛrɛ dabali banna dɛ parce que ko kuma min fɔra ale ɲɛ ko ne y'ale wuli mais k'ale yɛrɛ kun siranna k'ale y'a fɔ ka gardien ye k'u b'u hakili to nin na kosɛbɛ ko parce que ale yɛrɛ hakilila ko ne bɛ ka na ale bugɔ de ne ko ayi ne t'o mɔgɔ sugu ye n ko mais diɲɛlatigɛ la mɔgɔninfin n ko mɔgɔ bɛ ko dɔw k'i la n ko mais n ko i b'i ta bɛ di ala ma n ko se tɛ ne yɛrɛ se tɛ jɔn se tigɛ ala ye n ko ne ye n ta bɛ di ala ma denni ko la k'ayi ko ne kana kɛ ten ko ne ka dɔ ɲɛfɔ ale cɛ in ka sa k'ale yɛrɛ tɛ cɛ somɔgɔ dɔn ko ne ko ayi ne t'o f'i ye fɔbaga tɛ yen nɔ i tɛna taa f'i ya i taara f'i yen nɔ i fɛnɛ b'a dɔn mɔgɔ min ko sinon ne tɛ foyi f'i ɲɛna donc ne ni denni ka conversation dal'o ma sisan o dugusajɛ pour moi a bɛna den ka wari di ou bien a bɛna nafɛn cogo a bɛna den ka besoin di ne y'a wele dugu jɛra tile bɛ ka gan a tɛ ka na nin fɛn ne y'a wuli k'a wele o la a tɛ ka ne ka appel ta ne wulila o la ka taa ka yɔrɔ dɔ la sisan nɔ ne taalen dɔrɔn ne ko karisa n ko nana den ka fɛnw minɛ ko ta ko nin y'a bannen ne ye ko ale tɛ foyi kɛ ne ni den bilen n'a y'anw ja cogo cogo n'a ye n'a ye ne diya ne ka yɔrɔ yɔrɔ ye ne diya ne ka taa n'ale ye nɔ foyi tɛ bɔ a la ko komi ne bɛ yaala ka taa fɔ mɔgɔw ɲɛna ko ale bɛ tantɔ k'ale tɛ foyi kɛ ne ye donc o b'a yira a kun kan ka muso kura min furu ne taara i jigi sɛmɛ o la walasa o ka den ka nécessaire minɛ o b'a yira ko y'o kuma retour k'a ye quoi voilà donc directement ne y'a faamu n ko denni ye kumaw fɔ fɔ an ɲɛna ka kumaw yɛlɛma mais ne ma kuma donc sisan ne fɛnɛ ko problème t'a la n ko komi k'i tɛ fɛn kɛ ne ye n ko ne ta ne ka suratu la mais ne fɛnɛ tɛ bɔ i ka yɔrɔ la yan bi i bɛ min nɔfɛ a bɛ k'o ye bi ne tɛ bɔ yan n'i ma den ka besoin kɛ donc a y'a commencé k'a kɛ ko ale bɛ gardien wuli sa ko bɛ ne ni den minɛ ka fili kɛnɛ ma awɔ ne fɛnɛ ko n'a ye cɛ n ka k'o bɛ se n ko yɔrɔ a tɛ ne dɔn n ko yɔrɔ min ne mɛnna ka kanga da ye n ko walahi n'a y'o bɛ se n ko a su de bɛ t'u ka dugu la n ko n'i m'a faga n ko kɔrɔ ye ɲɔgɔn dangadi man kɔnɔ n fadenw na donc a ma kungo la a bɔr'o la a ye mobili ta o la ne fɛnɛ ye moto ta den bɛ ne kɔ la ne y'a si o la an ye ɲɔgɔn si o la ka ɲɔgɔn munumunu na n'i jɔ bitigi dɔ da la k'a bɛ fɛn sɔrɔ o bitigitigi ko ko den ka fɛnw tɛ yen nɔ donc a ye mobili ta o la tuguni ka sɔrɔ ne hakili la n k'a bɛ ka taa yɔrɔ wɛrɛ ka taa sa donc a ye ase gidɔrɔnba min o la ne tugura k'o bɛɛ la a ye vitesse ta
an sera yɔrɔ dɔ la a tununa na quoi ne fɛnɛ segira ne hakili jigira n den na ne segira nin den o la sisan donc awɔ ne segira nin den ne fɛnɛ k'o don de sisan n ko à partir d'aujourd'hui n ko nin y'a bannen ne t'a wele bilen comme nin bɔra a yɛrɛ de da ko ale tɛ foyi kɛ ni nin den je considère que ne ka ko a t'a la bilen wa a t'a den yɛrɛ fɛ bilen maintenant o muso dɔ in donna a kun ni cogoya in na ou bien i ma information sɔrɔ o la a donna a kun a y'a ka furusiri kɛ mais i bɛ dɔ kalama o la yala a ye a ka ko ninnu daminɛ o fɛnɛ la parce que a y'a kɛ la a y'a kɛ dɔ in ba la donc ou bien i tɛ fɛn kalama u ka foyer ko la ja o muso dɔ in ja ne n'a bɛ concubinage la wagati min na ja a tun bɛ t'o fɛnɛ nɔfɛ ale fɛnɛ tun bɛ bɔ donc ale ye wagati min ale farala kɔfɛ sisan ko o muso dɔ in somɔgɔw n y'a mɛn cogo min na ko cogoya bɛ o tɔntɔn dɔ bolo o tɔntɔn yɛrɛ tɛ o fɛnɛ bɛ dugu dɔ de la donc ko tɔntɔn nalen o de ye pression k'a kan sisan ko a ka denni furu k'u tɛna to tantɔ o tuma sikolo de don wa apparemment on dirait parce que depuis a nana a bɛ aventure la yan nɔ bientôt 20 ans foyi t'a bolo moto t'a bolo foyi t'a bolo donc mobile bɛ denni bolo denni b'a ka mobile d'a ma a ka sunu fɛn bɛɛ kɛ n'o ye il paraît que hali sisan a bɛ pétrin kɔnɔ ça va pas ko denni de bɛ to ka wariw d'a ma ça fait a bɛ pétrin kɔnɔ awɔ mais e yɛrɛ bɛ san joli de la i ye san joli kɛ concubinage la ni nin cɛ in ye san 6 a ye san 6 de kɛ concubinage la awɔ san 6 e bɛ san joli la bi ne bɛ san 32 32 ans san 32 mais concubinage in banna wagati jumɛn a banna salon donc i ka parce que i ko i bɛ fɛ ka alerte lancer voilà an ka muso tɔw ye muso denmisɛnninw sunguruninw u k'u kɔlɔsi notamment avec les étrangers surtout an ni minnu ka culture tɛ kelen ye n y'a fɔ cogo min c'est pas de la xénophobie mais voilà kuma ni a kɛcogo don n tun bɛ na i ɲininka i ka objectif ye jumɛn mais yayi ko k'a bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ k'i la n bɛ kuma di yayi ma yayi ka ɲininkali damadɔ tɛngu i la yayi ne balimamuso ça va e ko sani a ka i ka silamɛ furusiri kɛ e n'a yɛlɛmana ɲɔgɔn kan ayi furusiri yɛrɛ ma k'an cɛ a kɔni ye woro bɔ k'u to ɲɔgɔn kan ye donc mais sani woro kun ka bɔ e yɛlɛmana a fɛ yen fɔlɔ a ye temps dɔ kɛ awɔ ne yɛlɛmana a fɛ yen donc n bɛna conseil dɔ d'i ma o yɔrɔ la komi i bɔlen filɛ nin ye nin na nin kana to ka yɛlɛma cɛ fɛ yen ka sɔrɔ a ma i furu fɔlɔ ni i ma ɲi ka kulonkɛ yɛrɛ kɛ e n'o man kan tuguni parce que furu fila i bɛ ala deli i ka cɛ sɔrɔ sa min k'i furu ka sɔrɔ kulonkɛ tɛ tuguni mais n'i ma ɲɛ o kɔ kana sɔn ka hali su kelen si cɛ fɛ yen ka sɔrɔ a t'aw ka so yɛrɛ yɔrɔ dɔn a m'i furu jango i ka yɛlɛma a ka so donc n b'o de fɔ ala ka koɲɛ bɛɛ nɔgɔya dɔn yayi bɛɛ ye min ye parce que furu tɔgɔ la an bɛ société de lajɛ wagati dɔw la parce que ni mɔgɔ min tɛ furu la wagati dɔw la on a tendance k'a tigi traiter de tous les noms k'a sɔrɔ an t'a dɔn au fond ce que la personne elle vit donc i ka kuma la i ko furu fɔlɔ tiɲɛni i tɛ fɛ mɔgɔw ka tɔgɔ da i la o nata de kama i sɔnna concubinage ma parce que Mali yɛrɛ la concubinage tɛ o a t'an ka sariyaw la mais dans certains pays c'est reconnu par la loi le concubinage maintenant sisan e yɛrɛ ka laɲini ye jumɛn ye en tout cas i sɔnna ka nin émission in ka weleli kɛ ka a kuma fɔ ka b'i kɔnɔ a objectif ye jumɛn de ne ka objectif ye min ye ne b'a fɛ ne bilala fili min kɔnɔ muso si kana bila a fili kɔnɔ ne b'a fɔ ko étranger tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ a mɔgɔ ɲɛnamaw bɛ se ka kɛ mais ne bɛnna ni min ye mɔgɔ ɲɛnama tɛ donc o kama yanni i ka don ko la i b'a ɲɛɲini kosɛbɛ donc u k'u jantu yɛrɛ la étranger ninnu ka ko la parce que a kelen tɛ ne y'a ye a ka milieu kɔnɔna la u caman de don u bɛ nin ko sugu de la musomaninw na yan nɔ donc musomaninw k'u jantu yɛrɛ la kosɛbɛ parce que ne bilara fili min kɔnɔ bi ne fila fili la don o don ne bɛ kasi cogo min ne kasi ten n t'a dɔn n dusukun bɛ lafiya cogo min na quoi parce que n ka diɲɛlatigɛ bilara retard la n ye den sɔrɔ den bɛna tɔɔrɔ nɔfɛ parce que je considère que comme fa tɛ den na quoi parce que a ka sira tɛ den na a ka sira tɛ ne yɛrɛ la
donc muso k'u janto yɛrɛ la furu jara mɔgɔ ye cogo o cogo i bɛ ko jateminɛ fɔlɔ yanni i ka don a la k'a woloma awɔ k'a woloma ok i kana société bila i yɛrɛ ɲɛ quoi parce que o de kɛra ne ta ye ok awɔ merci beaucoup minnu bɛ k'a fɔ k'a tun bɛ cɛ nɔfɛ a ka bien kama je rappelle que muso min filɛ a yɛrɛ bɛ baara la elle travaille donc elle se suffit furu de jigiya kama a donna a la je tenais juste à clarifier ça merci beaucoup merci beaucoup voilà donc a bɛ baara la yayi a yɛrɛ bɛ a ka baara k'a yɛrɛ ye alhamdulilayi elle travaille donc a ko ko don man gɛlɛn a ma mais furu nata kama nin ye a sɔrɔ yayi rapidement en quelques mots ko i balimakɛ dɔ y'i wele k'a ka foyer brisé tɔ don ko saga ni bazin y'a sababu ye parce que ni seliba kɔni sera tan musow ni denmisɛnninw ka saga ko a faamuya man di denmisɛnninw yɛrɛ ta bɛ faamu nka musobakɔrɔ fɛnɛ ka a fɔ k'a b'a ba cɛla saga kama yayi o fɛnɛ o ye kabako ye dɛ a k'a kɛra ɲadi ok Alajo komi y'a fɔ cogo min na kunu an jiginnen ka bɔ émission na an balimakɛ ye weleli kɛ vraiment ne yɛrɛ degunna parce que n k'a ye cɛ ka kasi jusqu'à ce niveau a ye ne yɛrɛ degun trop Alajo an balimakɛ de ye weleli kɛ ale ni a ka muso u furula ɲina y'a san 7 de san 7 den 4 de sɔrɔla san 7 in kɔnɔna ale bɛ so pɛntiri de kɛ a bɛ kana baara fɔ yayi kana mɔgɔw ka baara fɔ ok Alajo donc Alajo ko o seli ma deli ka kɛ fɔlɔ n'o ye seliba ye ale bɛ saga san a ka famille a ka cɛkɔrɔba bɛ village la a bɛ saga san ye en même temps ka seli sabanan ni tɛmɛna n'o ye seliba ye ale bɛ saga san hali a muso ba ye parce que k'a muso fa taɲana donc a bɛ saga san muso in ba ye a bɛ fini fɛnɛ san muso ye tuma dɔ la seliw n'o y'a sɔrɔ wari b'a kun a bɛ wari d'a ma a bɛ fini san a ba fɛnɛ Alajo ko wagati ka gɛlɛn olu ka baara sumayalen don a bɛ ɲini ka se san 1 ni dɔɔni ɲɔgɔnna ma denmisɛnninw ka école sara dépenses bɛ yen don o don nasɔngɔ bɔ dépenses bɛ yen k'u tun bɛ so dɔ yɛrɛ kɔnɔna na o so da cayara sɔrɔ ma donc u yɛlɛmana ka bɔ yen ka taga so ta min da bɛ se ka nɔgɔya Alajo ale yɛrɛ b'o dekun kɔnɔ muso ka côté la ko kun jumɛn na a b'ale bɔ yɔrɔ ɲuman kɔnɔ ka t'ale bila yɔrɔ kolon na donc ale b'o dekun na en même temps u bɛ k'u débrouiller denmisɛnninw ka dépenses ta fanfɛla na Alajo seli nana surunya ko depuis seli yɛrɛ kalo nana jɔ depuis seli cini k'ale bɛ kɔnɔgan na parce que k'ale muso tun bɛ k'ale averti parce que muso yɛrɛ y'a ye ale ka sɔrɔta dɔgɔyara tuma dɔ la k'ale bɛ bɔ a bɛ taa baara ɲini u tɛ baara sɔrɔ parce que ko minnu yɛrɛ ka ɲi k'olu bila u ka baaraw la olu bɛɛ kelen don ka baaraw jɔ sisan ka sababuya kɛ jamana n'a gɛlɛya wagati donc ko olu bɛ débrouiller la tuma dɔ la hali nasɔngɔ ko yɛrɛ ka gɛlɛn ko depuis ale ye muso labɔ u tun bɛ yɔrɔ min na ka taa bila yɔrɔ wɛrɛ don o don muso b'ale tulo la sɔmi a t'ale sago k'ale ye tuguni quoi ale yɛrɛ filila a ma parce que san joliw bɛ furu la voilà a y'o bɛɛ sama ka bɔ voilà tuma dɔ la ale bɛ question poser a kunna ko o ma e bɛ ne de fɛ ou bien e b'i ka furu de fɛ wa e bɛ yɔrɔ luxe ko de la san joli ne ni bɛ furu la i bɛ yɔrɔ luxe la mais nin wagati in na n bɛ bolola baara de kɛ baara sumayalen don donc an bɛ na yan sani en attendant que kow bɛ nɔgɔya an bɛ se ka vie wɛrɛ kɛ min tɛ nin si ye Alajo k'a t'ale sago kɛ en même temps nasɔngɔ tun bɛ cogo min na nasɔngɔ diminena ko k'a sababuya kɛ ale tun bɛ tilelafana wari di surafana wari fɛnɛ tun b'a d'a ma mais ko sisan ko surafana ani tilela bɛɛ jɛra ka kɛ kelen sisan Alajo ale lafiyalen tɛ ko tuma dɔw la hali ni ale ma baara ko mɛn dugu bɛ jɛ dɔrɔn ale bɛ soli ka bɔ pour que kuma yɛrɛ éviteli kama ou bien a bɛ bɔ a bɛ taa nasɔngɔ ɲini joona ka segin ka n'a di muso ma Alajo ni su kora ta ko ale ka don a ka so o bɛɛ jatigɛ b'ale minɛ parce que ale t'a dɔn n bɔra ka min to n ko sɔgɔma est ce que sufɛla ta bɛ na juguya n'o ye
ka ale b'o la o ni sisan cɛ alajɔ a bɛ san 1 ani dɔɔni bɔ ale n'a muso cɛ gɛlɛya ale sera muso yɛrɛ somɔgɔw ma i b'a fɔ a kɔrɔkɛw olu ka kuma u balimamuso fɛ wagati de ka gɛlɛn ale ma sisan nɔ parce que ale yɛrɛ parents bɛ village la ale b'u a ka dépense kɛ ka tila ka parents ka dépense kɛ ko baara de ye ale se Bamakɔ yan sinon ale ka mɔgɔ si tɛ Bamakɔ yan min bɛ se ka kɛ ale jigilamɔgɔ ye alajɔ k'u nana t'o la ko kuna sini parce que u taara du min kɔnɔna na ni min ye saga sa muso b'a fɔ ko karisa cɛ ye saga sa ni n ta mana i b'a dɔn min b'a la alajɔ donc ale tor'o la ale ko ne ni mɔgɔ wɛrɛw tɛ kelen seli ma deli ka kɛ ne ma saga sa i ye seli ma deli ka kɛ ma saga san ka taga di i ka musokɔrɔba ma donc n'an y'a sɔrɔ o de don n'an m'a sɔrɔ n tɛna taa kɛbali kɛ tile 1 kama ka ne ni e ni denmisɛnninw bɛɛ don problème na alajɔ ko luwanse bɛɛ de ka saga nana siri da la saga tɛ ale bolo alajɔ ko kunu tilegan fɛ a ye ale wele a ko k'an ka lancer ale yɛrɛ muso ko bɛ émission in na mais alajɔ ko kunu tilegan fɛ muso y'ale wele k'ale kana don yan ka sɔrɔ ale ka saga mana muso de b'ale ka so sara awɔ k'ale ka saga mana muso de b'ale ka so sara i tɛ don i fɛ parce que ko ala ma saga garizigɛ i ye ɲinɛ i y'a a ba ta san joli i ye ale yɛrɛ ta san ka tila ka denmisɛnninw ka dépense kɛ alajɔ k'a ko k'ale kana don so ka sɔrɔ a ma na ni saga ye a n'ale ka seli fini k'ale ko n'a tɛ n bolo o ma n b'a kɛ cogo jumɛn ko donc a ko k'ale kɔni ye ci fɔ n'a ma na n'a ye ko muso t'a bolo alajɔ k'ale yɛrɛ fɛ a bɛ kulonkɛ de la ale yɛrɛ munumunu ale m'a ka kuma jate minɛ parce que a ka di chef de famille bɛɛ surtout denw de b'u bolo i ka laya faga seli la donc ale y'a munumunu alajɔ ka fɛn na sugu bɛɛ kɛ wagati n'a gɛlɛya yɛrɛ surtout hali n'ale tun ye dɔɔni sɔrɔ a se ka bagan san parce que bagan da ka gɛlɛn ɲina yɛrɛ alajɔ ko 21h kuma ale de nana ka na moto jɔ da kɛrɛfɛ alajɔ ka sɔrɔ ale ka so bɛɛ videlen don muso ka minɛnw tɛ yen denmisɛnninw ka minɛnw tɛ yen mais ale bolofɛnw bɛ yen a m'ale ka matériel ta mais a taara n'a a bolofɛnw bɛɛ ye donc sisan ale y'a wele téléphone na ko e bɛ min k'a ko ale taara ko e taara ko min k'a ko ale kɔni t'a ta yɔrɔ dɔn donc k'ale ko denmisɛnninw bɛ min k'a ko mun na k'a bɛ denmisɛnninw ɲininkali kɛ ale la a ma t'u fɛ yan awɔ sisan ko o la ale ye téléphone tigɛ o la k'ale ye moto ta ka taga a ba fɛ yen donc ko ba ko k'a ma se yen nɔ donc min tɛmɛn'u ni ɲɔgɔn cɛ ale y'o ɲɛfɔ ba ɲɛna ba yɛrɛ ye denmuso accusé ka di a ma ko san caman a bɛ bagan san ale a bɛ selifini san ale donc a kɔni tɛ n'a fɔ k'a bɛ na taa nin togoya in na parce que k'u bɛ du min kɔnɔ o dukɔnɔmɔgɔw bɛ saga sɔrɔ ou bien o dukɔnɔmusow bɛ fini sɔrɔ k'a bɛ taga donc ko ba yɛrɛ seginna k'a wele k'a ko ba ma ko ba ka t'i sigi ale nɔ la ko sinon k'ale kɔni tɛ taa a y'o fɔ a ba ma a ba yɛrɛ ma ko ba ka t'i sigi ale nɔ la ko sinon k'ale kɔni tɛ taa parce que k'ale tɛna taa maɲumako fosi la selidon tile 1 kama ale tɛ to mɔgɔ si i b'a fɔ ale sigiɲɔgɔnw ka dumuni d'ale ma ale k'o dun ko parce que k'ale cɛ ma donc si je comprends bien mɔgɔw na sogo min di ale ma i n'a fɔ hinɛ ta fan fɛ voilà ko o de don tɛ ale sɔrɔ yen a tant que ni cɛ ma na ni baga ye donc ko ba ko o ma a ka taga fa kɔrɔkɛ fɛ yen a ka taa ɲɛfɔ ɲɛna pour que a bɛ se ka segin ka na sini don kelen kɛ parce que ko ale yɛrɛ muso wolofa banna donc k'ale ko a ma se o la parce que ale tɛ bɔ ni a yɛrɛ ye ni a taara de ko parce que k'a sababuya kɛ sini tile 1 kama ye donc ko a ka taa alajɔn ko ka a wele lase mɔgɔw ma ni ne kɛra ale la parce que depuis bi tɛ kunun kun tɛ ko muso sɔnna k'ale averti donc ale fɛ muso tɛ na o k'ale la sini tile 1 ka kama parce que k'a sababuya kɛ o seliba ma deli ka kɛ k'ale yɛrɛ ma saga san ka di muso yɛrɛ ba ma fo ka kɛ nin seli in ye ale yɛrɛ m'a sɔrɔ jango a k'a di muso ba ma donc ko ka wele lase mɔgɔw ma donc ala kana saga ni bazin don an ka furu cɛ yayi émission a kɛra tristesse fila ye vraiment donc an balimamuso an b'u ladi étranger ko tɛ dɛ
ali Mali la min mana taa ni sungurun tɛgɛ woroni ye k'a ka taa tile damadɔ kɛ ɲɔgɔn kan cɛ i ban koyi i ban parce que musow tɛ min dɔn plus i ni cɛ bɛ vécu ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ a mi furu moins il t'accorde de la valeur o de ye ko in problème ye donc ni i nana jarabi tɔgɔ kama ka tigi i yɛrɛ don ko dɔw la donc a caman laban in o la u b'a fɔ n ye san joli kɛ kanu na furucɛw nana n ye n ban i la j'ai été docile envers toi mais en fin de compte i ye ɲɛ kan to yen nɔ donc c'est parce que i y'o docile c'est parce que tu as même été docile la i ye ko nɔgɔya bolo i kɛra mɔgɔ ɲɛnama ye o de la a ye nin k'i la donc ni i cɛ don c'est bien i ka fɛn bɛɛ accepter mais ni o yɔrɔ tɛ n'a nana yɔrɔ wɛrɛ la moi je conseille à mes sœurs vraiment u kana tomber au piège kɔnɔ muso ye weleli kɛ elle tenait juste ka alerte lancer k'a ka histoire fɔ pour que mɔgɔ wɛrɛ kana tomber a ka piège kɔnɔ voilà et puis elle est fonctionnaire elle se suffit voilà alhamdulillah a ka côté la wari b'a kun a b'a débrouiller ainsi de suite furu tɔgɔ kama parce que ko a ye divorce kelen kɛ donc o de ye a boli ka don nin na donc ni ala ye furu min kɔni dan kɛli kama ni a danna sali fɛnɛ kama o fɛnɛ bɛ sa o tɛ diyagoya ye ala jɔ n'an balimakɛ tulo banna ko hali ni ala ye nɔgɔya k'a ye ni fɛnɛ b'o fɔ a ɲɛna wa hali n'an jiginna ka bɔ plateau sanfɛ n b'o fɔ a ye ni ala ye saga sɔngɔ de nɔgɔya ye sanni ka dugu jɛ ma don wɛrɛ fɔ dɛ mais a muso kana sini tile kelen k'a ka so hali ni n t'a dɔn quoi hali ni diɲɛ bɛɛ de jɛra ka taa muso in bila k'a ye saga de sɔrɔ ou bien a ma saga sɔrɔ a fɛnɛ ka n'a to muso ka don a ka so mɔgɔ tɛ nin bɛɛ kɛ kuma ye sinon n'i ko k'i b'a ta ni dusu ye a ko ma nɔgɔn sinon i y'i si kɛ i bɛ maa min ta i b'a ba ka saga san i bɛ saga san a yɛrɛ ye donc ko ala m'a nɔgɔya e ye ɲinɛ ni o kɛra o tali sababu ye toliko de tun t'a kɔnɔ donc an balimakɛ ko ala ka san wɛrɛ sagaw nɔgɔya ye amina ala kana saga sɔngɔ ni bajan sɔngɔ don mɔgɔ si ni mɔgɔ min kɛra an balimakɛ dɛmɛ sababu ye le même numéro an ye numéro min bila o bɛ se ka avoir la an balimakɛ la sɔrɔ 77 55 87 98 merci beaucoup Yayi donc nin bɛ fusiri jamukan dan na ka ɲini mɔgɔw fɛ halisa k'u ka sɛbɛkɔrɔ partager problème technique nin dɔ an tun confronté o la émission daminɛ la donc ni ala man ka jɔn na sini ni o ye seli ye ala ka se an ɲuman ɲɛna donc spécial samɛ bɛ yan Yayi bɛ kɛ plateau kan Awa bɛ kɛ plateau kan Corno bɛ kɛ plateau kan ne bɛ kɛ plateau kan n'ala ma basi kɛ Papitex fɛnɛ bɛ kɛ plateau kan ka se ka samɛ duman ka o lase maliyɛnw ma u bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ la donc an b'a f'u ye ko merci bonne fête minnu bɛ ka taa voyage la minnu bɛ mobile kɔnɔ minnu bɛ motoboliw la ko prudence ambiance mais prudence accident fanga bonyalen ala jɔ ala k'an ka seliw caya seli ye non i bɛ sini kɔnɔ k'i ka samɛ kɛ seli ma se seli ye tile kelen de ye donc il faut pas que a ɲagaɲaga kama i ka taga i yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ don ngalama la voilà donc dakan ye tiɲɛ nka ni i sera si fana entretenu cogo la a ka ca ala fɛ bonus dɔw bɛ se ka fara a kan donc ala ka sini fara an si kan ala ka seli ala ka ɲuman san ɲɛna merci et à demain